Ee, terejuguya kasi tɛ kɛlɛ yan dɛ. Nin ye mun ye? Ni fɛn t'i fɛ, aa kɔkɛ, i lamɛn man di. E dun cɛ sirilen bɛ ko fo ninnu ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. I b'a dɔn ne yɛrɛ cɛ tɛ sigi. Ne de wulila ko ne bɛ taa n ka cɛ ka kow ɲɛɲini dɛ. Wa a muso in, aw ba, o de y'aw ba ye dɛ. Ba fila t'aw la. Ee, ma, o kɔni tɛ ne ba ye dɛ. O ta n'o ka jugu. Ne bɛ ji bɔn ne cɛ ɲɛ kan ka n'i jɔ n'i ka sɛnɛ ta tiɲɛni n'i den ye ta tiɲɛni nin. Yɔrɔ yan, a ye sigi, i sigi. Ko jumɛn? E kɔkɛ, kɔkɛ, n'i y'a ni e e e bɔra yan donni min kama, walahi a tun bɛ kɛ i kɛnɛ bila. O de la i ye Ala minɛ ka Arama terikɛnin ta k'o da nin kan k'o ko ka na nin bila. E kɔkɛ, e ye ne e ye ne sara dɛ. I ye n sara fo sara kojuguba. Ee, Sira. Ne tulo b'i la o kɔkɛ. Ne ma dabɔ nin kama dɛ. Sabali, ne ma dabɔ nin kama, nka hali bi n b'a dɔn ko i m'a faamu de. Ko n tɛ i t'a dabɔ juguya kama. Sira, ni cɛ ani ne sin bila ka taa, ɲɛjɔyɔrɔ fosi t'a la bi ni ne ni e tɛ. Den minnu b'a bolo, a musoman ka ca n'a cɛman ye, ladonbaga fosi t'u la bilen ni e tɛ. Furu gɛlɛya, balima ladon, a y'o kɛ n ye dɛ. I yɛrɛ ko i ɲɔgɔn balima ladonna tɛ. A ye fɛn bɛɛ de k'an ba ye. Ala y'a sɔn denmuso kelen min na, n'o jɔra, an k'a don a jigi kɔrɔ dɛ. Ayiwa. Furu ye jigiya de ye. I sabali, i k'a faamu. N ma don a la fiyewu musoko kama dɛ, n donna a la jigiya de kama. Mariyamu, i kɔrɔmuso don, n b'a fɛ i k'i sen da sen da nɔ na. N'a ma min faamuya, i k'a ɲininka. N t'a fɛ tile kelen i ka dɔgɔyalima ka s'a ma, ka d'a kan a ma foyi to n ye bonya la. Kɔkɛ, i b'a fɔ a ɲɛna k'i sigi. Nka a k'a sigi cogo dɔn dɛ. A k'a sigi cogo dɔn. Ne ka ko man gɛlɛn, i b'a dɔn. An bɛɛ de ye kelen ye. Ka bɔ yan fo so, an bɛɛ ye kelen ye. Kosɛbɛ. Ayiwa, a k'a k'i bisimila ye, mais a k'a cogo dɔn, o de ka gɛlɛn ma. Baasi tɛ, a yɛrɛ bɛ yan. Awɔ. Madame, kuma tɛ nin. Ɔ ba, komi a yɛrɛ y'a a faamu ba. Ɔ ne kɔni tɛ se kuma bɛ de. Ɔ e y'a min fɔ, an b'a kɛ ten. A ma tɛmɛ sira min fɛ, ne yɛrɛ sera tɛmɛ o fɛ. Jɛnɛba. Jɛnɛba, a kɛra cogo di? Tere jugu musokɔrɔ nin. Depuis ne ye nin zorobilen de ye la sɔgɔmada in na, ne b'a dɔn ko kun dɔ b'a la o. Ne filɛ ka appel kɛ sisan fɔlɔ ko kɔkɛ accident kɛ k'a to la. Hey, hey, i t'i yɛrɛ dɔn ba. E ka tere jugudenya de ye nin bɛɛ ye. Taa tiɲɛbagatɔ jugu sago nin. Ɛ Bakari, Bakari tɛ yan? Naamu. Na yan. Awɔ, i sigi. A ma baara, i tɛ taa baarayɔrɔ la bi yan? An baara jɔlen don fɔlɔ. Aa, ayiwa, i ba don? Awɔ. A farali baw kan. O tuma i ba don kunun, i ba don bi, i ba don sini, i b'i janto a rɔ. I ma gari tigɛ i ba rɔ yɔrɔ min na, i kana dɔgɔyalima s'a ma dɛ. I y'a faamu? Awɔ, i wele kun kɔni y'o ye. Ma. Wala ne mago bɛ 200 de la o. Ee Bakari, e ka wariko ka jugu sa. O ye mun 200 ko kuma ye ne de la? Walahi n'i y'i jɔlen sɔrɔ la ko 200, n b'i ja adamaden fa ka b'i la. E cɛ, n'i ne tɔɔrɔ sa, ne mun wariko kuma ye? Ne kɔrɔmuso fana tɛ kojugu ye sa. Na yan, na yan, na yan, na nin minɛ. Denmisɛn wari. Kana den tiɲɛ dɛ. Eh, ayi sa. Kana tiɲɛ dɛ. Ayi. Ni cɛnin tɛ foyi de ɲɛ, don o don ko nin diya nin diya. Ne b'o wari bɔ min? Ɛ, n'a ba y'a d'a ma ka ban, tɛ kuma kɛ koyi sa. E ni kɔkɛ bɛɛ de jogo bɛna kɛ kelen ye. Ayiwa, i dun nalen filɛ, a bɛna denmisɛnninw tɛ tiɲɛ dɛ. Tere jugu bilalen, e n'i den ka kunnagoya de ye nin bɛɛ ye. Jɛnɛba, i jugu. He he, n sen bila, n sen bila ka b'i bolo. A cɛ bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la sa. Il est tere jugu. E jɔn ye? E sunguru. He! Sunguru, i tɛna kuma i Aïcha la wa? Fo k'i sa ni furu tɛ. Walayi i tɛ se ka nin kɛ Aïcha la. Ne ko e bɔra min fɔlɔ ka na dɛ. A y'a da de sa. Mun kɛlɛko de bɛ yan nɔ? N ye n to n ka so kɔnɔ, n ye Jɛnɛba kasikan mɛn a ka so kɔnɔ. N bɔra ka na ɲininka, n ko Jɛnɛba, n k'a kɛra cogo di? A ko ko Saka fa ye accident kɛ. Ko accident wa? Ko Saka fa ye accident kɛ. Ni ko ko Saka fa ye accident kɛ, ne fɛ o y'an fila bɛɛ de kungo ye o. Awɔ, o y'aw fila. Ko munna ne de kasira, ko ne de ye terejugu ne de sababuya ta y'a to kɛra. Depuis ni a dugu jɛra, ale ye fini bilenman ye ne ka na. Ale y'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ yen bi. E Jɛnɛba, Jɛnɛba i t'i sabali ka jisuman dɔɔni k'i koliji la Jɛnɛba. Jɛnɛba sabali. E y'aw cɛ ka accident ko kuma mɛn. E Jɛnɛba, o kan k'e sɔn sabali la dɛ Jɛnɛba. Han? Sali. Ko bilen fara ko ɲuman kan Jɛnɛba, o t'e sabali. Sali, yan tɛ misiri da ye dɛ, k'i bɛna sigi k'i bɛ ne waaju dɛ. Yan ye misiri da ye, yan ka jugu ni misiri da yɛrɛ ye. Ah kɔkɛ, Bintu la nali ko cogo di don? Awɔ, u ye n wele, u bɛ sira la ka na o. N b'a dɔn u jiginna place la, waati la u yɛrɛ u ye n wele k'u bɛ sira la ka na. An sɔgɔma. An ba. Han? Hɛrɛ bɛ? Bugunikaw ye di? Kɔrɔ ko t'u la ye? Bintu. Baasi t'i la? Baasi t'i la? Yen mɔgɔw bɛ di? A Bugunikaw, a ye mɔgɔw. A ye ji dɔ ka ji d'a ma k'a min. Ah walayi. Aw danse. A kɛra sɛgɛn ye dɛ. Walayi a kɛra sɛgɛn ye. Baasi t'aw la kɔni? Awɔ. I ka kɛnɛ? Baasi t'i la? Nse. Ani sɛgɛn. Kɔri baasi tɛ yen? So ko? Denmisɛnw bɛ di? Buramuso ka? Kɔri baasi tɛ yen? Cɛkɔrɔbaw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Dugutigi n'a famille? Alhamdulilah. Baasi t'aw la? An ba. Ani sɛgɛn. An ba. Ba. Baba. Ɔhɔn. N natɔla. O ye n wele ka téléphone na. Ko Adama tora accident na. Ne ko Jɛnɛba, accident de don wa ou bien a kɛra cogo di? Accident wa? A sara yɛrɛ de. I balimakɛ sara. A sara de wa? A sara. E Jɛnɛba. Kana kule ni n tɔgɔ ye dɛ. Hey, hey. Ile, hey, aw mun b'a nafigiya la n buramuso n burancɛ? N bɛ taa ci la ka na, n'a bɛ sa a kana sa n ka da la yan dɛ. A y'a su sama ka taa n'a y'aw ka yɔrɔ la yen. A bɛ taa fa aw cɛ. Kɔrɔ ma juguya dɛ. Han? Wuli, e ka wuli ka bɔ. E ka wuli. Ah, ko tani Ala ye nin kɛra ka ban. Ala. An yɛrɛ ka Adama. I ma bɔra k'a bɛ taa musoninncinin fɛ yen. N natɔla sa téléphone sonna n y'a ta o ko ko Adama tora accident. A ka dɔgɔn n'a ye. Kɛra kojugu ye dɛ. O de la kɔkɛ. Adamaden bɛ ko dɔ la ko wɛrɛ b'i la. A fɔ nin Adama fana taacogo ye tan. O tora sa Ala. Muso n'a denw b'a kɛ cogo di? Aa nin ye kojugu ye Adama ka so bi dɛ. Ala ka hinɛ a la. Ala ka yafa k'a ye. Ala ka kaburu nɔrɔ. A sɔrɔla sini Ala k'u don a denw na. Ala kana du barika t'a fɛ. Ala ka dugawu minɛ. Amina yarabi. Ɔ an bɛ se so kɔnɔ yen sa kɛ. Janaja ko Bakari ninnu sera yen. I m'a dɔn n'olu sera yɔrɔ la yen. Aa ok. Ayiwa kɔkɛ. An b'a jateminɛ sa. An bɛ taa labɛn ka taa. Awɔ aw b'a labɛn. Ne kɔni ne sɛgɛnnen don. Awɔ. Ne yɛrɛ tɛmɛna ne ma se so kɔnɔ yen. Awɔ. Ko n bɛna ci f'u ɲɛna. Awɔ. An bɛ sɔrɔ ka se so kɔnɔ. O kosɛbɛ baasi tɛ an bɛ tila ka taa yen. Ɔ mais a ma kɛ min ye sa. Sira e b'i labɛn. E bɛ taa. Ne sɛgɛnnen don dɔɔnin. Kɔkɛ an bɛ nin bɛɛ la. Walahi Aïcha de jɔrɔ bɛ ne la. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ. Kɔkɛ Aïcha n'a denw sɛgɛnna. Walahi ni Aïcha n'a denw ye maɲuman ko la fɔ ni tɛ belebeleba dalen olu fana kɔrɔ bi tuguni. Aïcha sinamusonin. Eyi. A to a bɛ ɲɛ o. I komi n denkɛ yɛrɛ nana a m'a kɛ cogo cogo solution bɛ sɔrɔ a la. A bɛ ɲɛ o, a bɛ ɲɛ. An ka se so kɔnɔ yen sa. Awɔ. Awɔ. Ɔ an ka taa so kɔnɔ yen sa. Tɛnɛ. I ni tile. Kɔri baasi tɛ yen? Awɔ. I bɛ yen? E yɛrɛ tun taara min? Ee kabi dugu jɛra ne tun bɛ n sen na. E Bura i t'i yala ban i t'i dɔ bɔ a la. Ee yala in an bɛ ka I yɛrɛ ka yala in kɔnɔna na ci dɔ fɔr'i kɔ yan. I dɔgɔninw bɛ min? E musojɛ. O wele ka na. Musojɛ. Naamu. E Saka. Han. Ɔ k'a ka na. A ye na aw tɛnɛmuso mago b'aw la. Tɛnɛ. O ka di kɔni. Tɛnɛ. A ka di a man di. Nse a ni ce. Tɛnɛ kɛ mɔgɔ b'an na. Mɔgɔ kɛnɛ. Tɛnɛ, i y'an wele a ka di yan. E Bura a man di dɛ. A man di cogo si de la. Aw fa taara voyage la. Mais voyage in kɔnɔ, a ye accident de kɛ. A ye accident kɛ a ma bɔ a la. Tɛnɛ. O de kɛra dɛ. Bi o ma dun. Aw baw bɛ so kɔnɔ. Baw bɛ so kɔnɔ, anw t'o dɔn. A ye wuli an ka taa so kɔnɔ. A ye wuli an kana kasi. E ma na kasi Bura, e dɔgɔninw b'a kɛ cogo di? I dɔgɔninw ɲɛ jɔyɔrɔ de ye. Tɛnɛ. Tanti, an ni tile. Shaka. Nba. Somɔgɔw? Alhamdulillah. Kɔri baasi t'aw la? Nba. Nse. Musojɛ. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Nse. E ni tanti ye. Awa. Ni tanti. Tanti. Ah. An ni tile. Nse. Somɔgɔw bɛ di? Aw ni baara. Kɔri baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ. Nse. Wala. N'a ka fɔ k'a kɛra tan. A ko ba sɔnna k'an to tan ka taa. Jɛnɛba e tun tɛ musɔrɔnin siri i kunkolo la. Hali n'i ma disa biri i kunkolo datugu dɔɔni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Madame, muso in walahi de b'a furula cɛ ma tɛ cɛ ye. E ɲɛ la dɛ. A y'u la fɛn de la ko sinaku wa. Ɔ e ni Ala na ja cɛ ni muso furuta ne dun y'a fara ma yira wa a ye muso fɔlɔlen min siri ka d'a kun. Ee Ala. Sinaku wa mun de a y'o la diɲɛ ko bɛɛ kɛra diɲɛ nɔ ko. Ko bɛɛ kɛra diɲɛ nɔ. Siya, an ka sigiyɔrɔ di maa ninnu ma. Ee Ala fo ni ne den talen ye. Ee Ala. Ma e sigi. Ee Ala. Aisha. Ee Ala fo ni ne den talen ye. An bɛna kɛnɛ ma. Dare sa tanti, dare wa. Il faut wɔyi. Dare ni Ala ye min kɛ ma. Dare. Ee a fɛn ma se sabali ye dɔɔnin sa. E cɛ su dalen b'i kɔrɔ. Halisa de bɛ nin mandiya baliya baara la ee den wo ni saya ma fɛn min ban de man tugun dɛ i sera sabali ye ten sa koyi i tɛ falen dɔɔnin. Sira. Naamu. O sira o sira. Kasi tɛ foyi ɲɛ bilen. Kasi tɛ foyi ɲɛ bilen. Ala y'a ka baara kɛ. An bɛɛ bɛ nin de makɔnɔ. An bɛɛ bɛ nin de makɔnɔ dɛ. Saya kɔni. Taa ɲɛ b'i kɔ dama don. I kɛra cɛ ye wo, i bɛ taa. I kɛra muso ye wo, i bɛ taa. I ɲɛna, i bɛ taa. I cana, i bɛ taa. O tuma ni Ala y'o k'an garijɛgɛ ye bi, ni maa min y'o dɔn, i y'o dɔn i yɛrɛ ye. Ni maa min ma o dɔn, i b'i yɛrɛ ye. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka hinɛ banbaatɔ la. Ala ka yafa k'an n'a ma. Ala k'an yɛrɛ ɲaga an ta don kɔnɔ. Ala kira kanu kama. Salala Mamadu. Ala k'o dugawu minɛ. Amina amin. Buramuso, komi nin y'an di aw cɛ kɔrɔkɛ don. Ɔ ale nana kunnafoniya d'an ma. I komi a ka musoninjinin o ni an kɔrɔw olu bɛ jɛnajɛyɔrɔ la yen. Ɔ ni dugu jɛra sa, sira bi fara taabaw kan. Ɔ ni komi ne yɛrɛ bɔra so kunun, ne tɛna se ka taa bilen. An bɛ dugawu de d'a kan. Maninfinya kow don. Ala kana nin ko kɛ ni fitinɛ ye koyi. Bɛɛ n'i ka limaniya danyɔrɔ don. Ɔ bɛɛ n'i ka limaniya danyɔrɔ tɛ. Awɔ ɔ nin kɔni ye nin kɔni ye e kungo de ye sa dɛ. A muso kɔni filɛ nin ye. Kɔrɔbalen ni fitinin denmisɛnninw bi yan. A kɛra i kundɔnni ye dɛ. N'i bɛ min kɛ i b'o kɛ sa dɛ. Komi ne yɛrɛ ma muso furu fɔlɔ. Bakari. Binu, a y'an kɔnɔ kɛnɛ ma dɔɔnin. A y'an Bakari y'an kɔnɔ kɛnɛ ma dɔɔnin. Ala y'a banbagatɔ la. Amina amina. Ala ka dugawu minɛ. Hakili bɛ wari min dɔrɔn n'i y'o sɔrɔ i bɛ fara mɔgɔw kan taatɔ kan. Awɔ. Bayini. Ne bɛ fɛ an muso ka taa. Ka taa sangafo kɛ. O la a ko tɔ mana kɛ cogo min na, an bɛna o fɔ kɔfɛ. Ee, Buguni. Awɔ. Ɔ, o fana ye hakilila ye. Sira. Sigi ko village a t'aw la mɔgɔ min na tugu a fɔ ko village jugu sago cɛ kɔrɔ ko village. Jɛnɛba, i tɛ sabali sa. Don ale ja n'a ye dɛ. A ye sabali. E Jɛnɛba. Jugu sago bilalen. E Jɛnɛba, f'e e ma se sabali ye sa. Jɛnɛba la. A ye sabali, a ye sabali, a ye sabali. Ɛɛ, a y'a fɔ cogo min, n buramuso, a n buramuso ko don, a y'a fɔ cogo min na, an b'a kɛ ten ni a b'aw labɛn, a ni Sira bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, an n'ale yɛrɛ, ale bɛ da aw kan ka taa. Ni sangafo banna, ɔ, ale kɔni, nin ko in kɔni y'ale kundonnen ye dɛ. Nin ko y'ale kundonnen ye, i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. Ni sangafo banna, ɔ, n'a kan ka segin, u b'o jateminɛ. Ɔ, n'a a bɛ kɛ sigi bɛ kɛ yen yɛrɛ, o tɛ fɔ ye. Awɔ. Ayiwa, Ala ka ɲa ka d'a ma. Amina. Ala ka ɲa ka d'a ma. Amina. Ala ka hinɛ a la. Amina. Ala ka yafa k'a ye. Ala ka kaburu nɔgɔya. Ala ka limaniya di. Amina. Ala kana du barika t'a fɛ. Amina. Ayiwa. Ala ka don. Jɛnɛba, e de bɛ sabali sa dɛ. A bɛ sabali dɛ. Saya kɔni ye fɛn de ye, an bɛ nin de. An ba ɲɛ, o bɛ taa don jumɛn? Depuis bada bada. An b'a jateminɛ sa kɛ ni an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye kɛ. An bɛ tila ka ɲɔgɔn ye. Baasi tɛ. Awɔ, an bɛ ɲɔgɔn ye. A y'a faamu. Awɔ. Baasi tɛ. An b'a kɛ ten. An bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. Awɔ. N'an baraji. Ala kana aw sara n'a ɲɔgɔn ye. Ne yɛrɛ dɔgɔmuso nana bɔ yan, a yɛrɛ nana bɛn ni nin ko ye. Ah, Allah. Fatumata. Han, i ka kɛnɛ? I baw dun? Baasi t'u la. Denmisɛnninw, aw ka kɛnɛ? Baasi foyi. Aw bɛ yen? An bɛ yen. Eh, Allah, i ma dɔn ko Ala tɛ jalaki? Wa a bɛ kɛ cogo di? Ka sigi ni sama k'i bila la ten. Walayi. Ni Ala bɛ ko min na, a tɛ tiɲɛ. Ala latigɛw don. Nka n bɛ min f'i ɲɛna, i badenmuso ye, walahi hɔrɔn dan don. E nin ye hɔrɔn ye koyi. Nin ye muɲu min k'anw ka so, ka sabali min k'an ka so, walahi Ala de b'a a barika don a denw na. Ala k'o kɛ. Ala k'a barika don a denw na. Amina yarabi. Halisa Aisha, i muɲu, y'a mɛn? I k'i sabali dɛ. E de du ye muso fɔlɔ ye k'a minɛ yan fo Buguni. I ye mun kɛ, i tɛna ɲɔgɔnna kɛ tugun dɛ. I y'a faamuya? Ni Ala ye cɛ d'i ma k'a minɛ ji dɔgɔya, e min ye muso fɔlɔ de bɛ sabali. Sinɔn i dɔgɔmusonin in kɔni, walahi nin jɔrɔ b'an na. O kɔni t'a la sa. Ni? Nin furusiri cɛ bɛ baaraba de la. E m'a sigi dɛ. Ayi, nin kɔni tɛ, a tɛ ban, a tɛ Buguni sa. Nin bɛ taa. A tɛ taa. Nin de ka di nimɔgɔninw ye o. Han. I sigi i k'a lajɛ. Ɛɛ, n'u y'a ta, u ye kara ni nin de ta. I sigi sa i k'a lajɛ. Walahi madame, ko ni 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 e ma sinamusonin ye yan? N bɔra k'a ye sisan. I y'a ye dɛ? N y'a ye. Wa nin daga de tun b'an da la yan tan. A t'i cɛ fɛ wa, cɛ ka ban ni e nana cɛ muso sɛbɛlama jumɛn min sigi ni fɛngɛ sa, a y'i ka baga fu min b'a kunna nin yɛrɛ fɔlɔ. I b'a fɔ ko n ka sako in ta k'a fili ka bɔ yen ni sutura ko. Ne yɛrɛ dabali ban y'a la o. Dabali ban y'a la dɛ. Ayiwa Aisha, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa ɲini, Ala ka nɛɛma di. Ayiwa, an bɛ taa. Amina, ami, ami. Ala ye hinɛ la o. Ala y'a n'aw sɔrɔ. Ami, ami. Ala ka duwawu kɛ. Ani baraji. Nse, ɛɛ, ne bɛ taa n seli. Ni n tilala seliji la, n bɛ na. Ko mun yɛrɛ ko aw bɛna labɛn k'aw bɛ taa Buguni. Ɔ lala, ne kɔni, ne bɛ sɔn ka ye taabaga in cɛ la, komi mɔgɔkɔrɔba wɛrɛ tɛ yan ni ne tɛ. Ah, ne de bɛ ko kɛ an ka da o kan. N bɛ taa n seliji ta o kuma yanni ka mɔgɔw bila labɛn na. Bɛrɛ, ayiwa. Aw bɛ sira yen. Awɔ, an bɛ sira.